Un grand frère Bado dans le mouvement Rasta est l'un des grands pionniers du reggae malien. Il est professeur à la faculté de droit. Depuis Enabe Watim Fokanake FSJP, professeur d'université et grand chanteur de reggae. Ça fait 3 ans que mes album Ninabe en Côte d'Ivoire, album Nimbana, Abena Bohala Teme, Nia morceau Fari, crise sociale. A clip obé, Dimashi Nata, Smail Bamakou Kono, morceau en bas joué en intégralité. Et le clip avait Teme, reggae, émission Kono sur Renouveau avec Rasmas et sur leur TM2. Big up à toi, grand frère Ousmane Maï, content de te retrouver. Et encore félicitations à toi pour cette œuvre-là qui vient enrichir une fois de plus le répertoire reggae. Le message du Rastafari, l'unité, la prospérité, la paix, l'amour, la vertu, la modestie, que nous les Rasta appellent le One Love. Merci Kro Ousmane Maï. Monsieur Fabou, Inissou. Oui, bonsoir. Dembaya. Ça va. Alhamdoulilah. Ça va. Je rappelle qu'il est secrétaire chargé à la communication. Tout à fait. Et numérique bureau exécutif Adema. Tout à fait. Comité exécutif Adema. Comité exécutif Adema. Tout à fait. Ça marche. Oh, Kro, en 10 minutes, Anya ye Auni président tu es Nyogonyé, chien follow, quand Nyogonyé flanana. Et avant ça, rencontre qui era parti politique Nyogonyé. Depuis transition d'Amnera Fou 600. Qu'est-ce que tu peux nous dire comme analyse actuellement au niveau de l'ADEMA, de la situation sociopolitique en Europe Nabi? Rassambi Fou et puis Mika auditeur au Befou. Merci beaucoup. Vraiment, il y a un reçoit plateau à Djarania Benama. Parce que Nemo Boyani m'a unité flying. Et moi, je pense que depuis vers mi-octobre, octobre, Tchamanti enfant fait entre le 17 et le 18, 16, 17, 18, Agné Adema Congrès. Bon, Nico Congrès, il va y papier au texte quand il fallait, mais au coffre, Congrès, ben là-bas, ni bureau, c'est qui doit y. Mais Agna y a un débat qu'on a là. Franchement, à débat où galère oui. Parce que le Congrès est dans un contexte où transition contexte. C'est vrai. Au contexte ni manno parce que fangate ni se ka foko bolo korotara fanga mu ka sigi quoi. Donc olu nana chugom na o natugo grand ambenya na manyana ya. Donc je pense à ce niveau que depuis le Congrès là, Antunia ira bien avant le Congrès. Ko Anteta assise là, Anteta organe unique de gestion des élections en ces taux là. Mais quoi fait Congrès siglé, honnêtement militant on en a débat famba orienté raka. Militant ko ama anga ladje arna furako décision tara mais oluka la nyini ko ne muye assise ye jamana réforme ba foro didu. Olu miria la de. Donc assise ye yoroye ni réforme kuma beke et que ballon, je dirais que ballon dans l'élection avec faut ballon dans effectivement compétition parce que règle du bala c'est règle moi be forum na et ganga jouer règle moi forum na était ni non donc au règle mu tapete au bana imposer quand je crois que oui militant orienté ko serait pour que anga seka uka afo udala anga franyogonga anga ladje ni transition ko ani nyamoko mon banu ka sika kuma et puis am seka andardon assise nationale pour la refondation Gokmala. Oui, mais Kro Erola, Mumbe Nere mercredi Temele Manaka, Neni Nyona Chama, peut-être qu'il y a Jabilip Seka Toamba Fam. Tiedo, Ninyon Beke Romi, Saria de Benyon Natike. Tout à fait. Au Saria, fin Kanka do Nyondala, ou Bekanga Nininga, Kabe Saria Klenka, Kasorokata Nyondana. Tout à fait. Au débat to Jabi Bebe Swama. Oh, ni mo miri laula yo miri kunke ka foko ni de takun ya sis keneka o takun baye oh nga yani otum kanata congrès là antunya de mangame kuteta asizila. Non, ça c'est très clair. Donc maintenant wati mina ko kuteta o sans fait mo clé ne tunyo décision ta kasoro militant nyininga wa ou bien militant tu nyiningara ou tungo folo kanteta après clara ka miri kambe tra de wa. C'est là il y a non en fait chez Folo nous koko Adema Teta
o y'a sɔrɔ cɛmɔgɔ de ye président ye donc assise an tun ma congrès k'an ma foyi kɛ c'est la décision du comité exécutif. Et donc Mari Mantia était le troisième vice-président. Était le troisième vice-président, mais c'est Tchemogo qui était le président. Donc le levier de décision au Tchemogo de boulot. Donc mais congrès qu'elle est ni militant au Kangata, il y a raison avancée. Honnêtement, on n'était pas dans cette disposition. Mais comme majoritairement militant au Kokake ou Tchogoy, on est obligé Kouka Allah yini fana ladje kasabati. Maintenant, problème bas est que la mounier et que vraiment bino kelemeka en ere toroko ina où y est assise nationale. Pourquoi refondation? Exactement. Parce que refondation ba Iran qu'a fait kera de par le passé à Chimaï. Oui, au benani devant niveau rebe maintenant au détail. Maintenant, 6e congrès qu'on fait ni militant ni afangata. Entre-temps, l'ADEMA était dans le cadre d'échanges avec les partis politiques pour une transition réussie. Mais aux transitions réussies, Mignoye, Anya Fo Onyana. L'ADEMA était, est-ce que au l'ADEMA ta kono biwa ou bien l'ADEMA est encore? Non, l'ADEMA beaucoup ne dépend d'amener là. Donc, ok, d'accord. Anou y a de l'agneau qu'on fait. On dirait même que Alibi en bas kono. Maintenant, comme militant, on y a fait un attaquement avec qui de droit pour que participation koyi akaladje anga nyini ga domi ba kono pour que ka famu o de kama ani audience ni transition président fait. Ah OK d'accord. Donc maintenant audience sur les kuma mo fora président na ango en mettant assise là mais t'as trop de manam. OK. Parce que négo assise et toi tu dis que c'est national. Moi je pense que national c'est une nation engagée. Oui bedi. Bon no be en nation engagée en mangante aga doga boala. Donc on a boit là, c'est là où on a dit vraiment on souhaiterait des assises vraiment axées sur l'inclusivité. Donc encore qu'on faut que en mettant Dakar ou bien Dakar là. Jama Famba arrêter parce que national Kodiro. Il serait bon que Malien Bekana. OK. Angas qui engagement parce que mon côté, côté. Bien entendu le terme refondation nous dérange. Ça j'insiste vraiment sur ça. On va déranger. On va déranger parce que nous avons un parti historique de Agné Djamana géré pendant 10 ans. Oui. Donc, ni refondation force, c'est comme si il y a un bilan blanc en cause. Il y a un bilan blanc, il fait acheter une main. Et là, nous, on n'acceptera pas ça. D'accord. Anti-soma bien, anti-soma sini. Parce que je sais qu'il y a un monde qui Tchamame Gafo, peut-être Metasoma n'y a fait. Moi, Tchamame Gafo, mais c'est pas fondé, honnêtement. OK. Donc, voilà un peu le C qu'il faut à Kokan. Donc, c'est comme ça qu'on y Hachimi Nyogonyé pour dire que Aubetanga, condition bala, condition folloye, inclusivité, Moucham, Bedaka doit. Bedaka doit, tout à fait. D'accord. Bon, maintenant. Même là, au Kofé, à Fraye, à Siskokan, à dissocier qu'à Boignowana. C'est-à-dire, il doit avoir un calendrier parce que Binia Ladje, Mangambe, en une communauté internationale. Voilà, tu m'as dit, la Mimbi, parce que Ali Nié, parti to fana lamɛ cadre kɔnɔ u ma ko mɔgɔ si ma fɔ k'u tɛ taa assise la ko nka assise fɔra cogoya min na premier ministre fɛ ni o ye ka fɔ sigi ka fɔ bɛna ta kɛ kuma minnu kan o kuma kɔnɔ transition wagati bɛ na fɔ o kɔnɔ ani kalafili bɛ kɛ wagati min na o bɛ fɔ o kɔnɔ ni bɛn kɛra wagati min kan kalo 6 kalo 7 san 1 san 2 ko a bɛ kɛ o ye. Bon, cadre mɔgɔw caman ko olu bɛ taa sigi ka fɔ la nka ni kalafili wagati o tɛ dɛn ɲɔgɔn na ka da ko caman kan dɔn ye mun fɔ communauté internationale layidu minnu taara. Est-ce que ADEMA ka position yɛrɛ fana ye o de ye parce que mɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn faamu o yɔrɔ de la et je vous lis même un article qui a été sorti le 21 octobre 22 septembre par chose mon grand frère Chianatou. Chianatou côté à quoi les abeilles refusent d'aller à l'opposition ko aw banna ka taa Ngwara Dabaga yɔrɔ la. Yaye a ko Cɛmɔgɔ Sangare ale tun bɛ kulu min na o kulu ni o ye Alpha Omar Konare dɛmɛ kosɛbɛ alors u tun ka laɲini tun ye fɔlɔ ko ka transition wagati ka bato filanan ka assise o labɛnni k'o kuma bila ani naaninan sabanan organisation unique k'o fana bila ko nka l'ADEMA o wagati minnu tun bɛ nin hakilina la assise a ka bɔ a ma organe unique a ka bɔ a ma transition wagati a ka bato ADEMA tun ye kulu belebeleba ye o jɛkulu t'u la ko wagati certains barons et cadres du deuxième parti le plus grand d'Afrique n'étaient pas d'accord avec cette position. À quoi parti mɔgɔba dɔw tun ma jɛ ni opposition ye
au de kera hukumunye ka to congrès provoquera qu'a reporté plusieurs fois et finalement le congrès diagoya pour que Tchemogo Sangare ka obla greffe et donc bi congrès kera et donc Tchemogo allait écarter la kaboué et donc la décision de participer aux assises a été prise. Cela signifie que l'ADEMA va se démarquer du regroupement politique qui est contre l'organisation des assises nationales. Du coup, l'ADEMA devient un allié et un soutien de terre pour la transition et refuse d'être dans une opposition par rapport à cette transition en cours. Ainsi, le parti d'Alpha Mor Konaré s'accommode avec tous les régimes, il accompagne tout et soutient tous les pouvoirs. C'est ce qui a fait dire que ADEMA avec Kadri Kono, est-ce que Tchemogo beaucoup de contenu pour que Kassé Katra. Donc aujourd'hui, est-ce que l'ADEMA est pour le report des dates des élections? Parce que au de fora. Non, ni au prime abord, mais moi, il faut que la clé volant. C'est que transition dans l'opposition quota là. Ah ouais, logiquement. Logiquement. Opposition quota. Opposition côté. Parce vrai. Que l'opposition a mis voté qui a rassan néné ni et Gaïna. Effectivement. Et je sais qu'il ne faut pas que les gens perdent ça du Moroka, transition de dos, donc réforme ou tout de dos, bête de Makakanya là, ni transition de ban, transition nuance, oui, ni jouer dans les rangs à l'élection. Bon, maintenant dire que Tchemogo Oulila, Tchemogo ni Marimancha Sigli, vote de Kerao. Kuma Sougou Bekerou fait au maçon, où il y a au voix. Et sur l'ensemble des voix qui étaient là-bas, Mariman c'est 45 euros, Tchemogo 9 euros. Oui, donc, on a une majorité qu'à point de vue. Maintenant, à Siglé, congrès résolution fana Iran, qu'il faut trouver les moyens, on a comment fait, on s'est assise là, Tchoukomina. Donc, au Kona là, on est assis, mais Nyawani. À Nyawani, Kona là, à Fora, il y a Idjidja, Beka Don, Kokono. Follow. Le premier ministre, ou vraiment moi Iran ka fo ale te ka se ka mogo fra ngonga parce que ale de premier ministre blind au cas faut ka be assise organisée mais ni mogo ye ka fo che ireti ka fenta au cro des défauts de il y a des moments au cro ko défaut au moment minanfa donc ale ka mogo wole ou ka kuma donc a fora a yere ka fenta en mai kuma kono au fora maintenant par rapport au délai à Foro, il y a comme en CEDEAO, une communauté internationale, il serait bon que Anga ni fait nous n'ango bonogona. Wati ani jamana siki ka fo kuma jamana normalement 6 be jamana siki kan kura ou de fo. Bon thématique ou de kangata ka di expertuma jamana beta ni srafe. Mais au tise ka ke yoroye pour que ni kuma sigira donc on a qu'à faire une transition prolongée parce qu'à mort de débat au Beketchou. Anya foi ka gelea. Minga gelea manabe. Ou qu'on a ta demsonu che carré kono. Kana nuye sal kono. Ni mogongo bi hakilla di. Non make wokana chila. Gabakoro ngana boima. Kuma kunta ngana tafo ima. Et ça on a vraiment mis on a été très clair sur ça. Clairement. Maintenant on a dit en prélé le kata condition flénie. Follow be Bedaka Douala. Flana, Ireka au labin. Parce qu'il y a un blaoula au tableau de Frankaibi. Tout à fait. Sabana, ce qu'il y a fait un Keneka, élection Wurati, au Kanata Yorola. En attaquement Jamana Geleaka, la Kalaflu Wat Nankumara Fananga Bouanga, voilà, Sabana, ou Kanata Moro Tchekana, tout à fait. Numake Wokanachi. Tout à fait. Au Benodeka. Donc c'est presque la même chose. Maintenant, Kakla Kafoy, à cap parti to Beoulé. Kafranonga makake ode wolola ni wolelina bon je sais que détail do maintenant do lubela parce que yoro wore kuma do mais mba don ay position tamike ama bendoma mais ante kuma o la quoi vraiment bon et technicien Amadou Koita la mais Udo skira fo baflana minkera abole keneka Amadou Koita yi mufo angala me. Monsieur le ministre, assalamu alaikum. Salam. Amadou Koita di keneka palais présidentiel la jamna ma wole bla oma. Ami ni nga wole bla la oma munela. Ay mu de fawi. Wole bla la ma tumu. Ko to na nyambo ba la. Ko to nous avons aussi le ministre de Fondation Adé Mata.
o fɛ kuma kuncɛla ni jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma ye n'o ye transition ɲɛmɔgɔ ye a y'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ an ye kelen na politique ɲɛmɔgɔw an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka cadre ɲuman créer cogo min na pour que ɲɔgɔn ye ba min bolo dalen don gouvernement fɛ n'o ye assise nationale de la refondation k'a b'a ɲini maliden bɛɛ ka taa participer a la a b'a ɲini fana parti politique olu minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ démocratie sociale na olu minnu bɛ yen nɔ ka baara kɛ foyi ye pour que u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bɛ wuli cogo min na o assise bɛ se ka kɛ b'a ɲini kuntigi ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka sɔrɔ assise la a kana kɛ mɔgɔ si kana kɛ sen kɛrɛfɛ mɔgɔya la anw fɛ nin hakili ɲuman ye anw fɛ nin miiri ɲuman ye parce que jamana bɛ yɔrɔ min maa kelen tɛ se président kelen tɛ se gouvernement kelen tɛ se parti fana kelen tɛ se bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ k'a kuma kɛ an ka jamana ye sigi ka fɔ jamana de an ka jamana ye koto ɲɔgɔnna jamana de an ka jamana ye bɛnkan jamana de an y'a fɔ an ka memorandum kɔnɔna na k'a fɔ assise bɛ hakilina min b'a la hakilina ɲuman don mais anw fɛ an bɛ waati min kɔnɔna na bi ɲɔgɔn ye caman kɛra an y'a fɔ dialogue national inclusif o kɛra événement yɛrɛ kɛlen 18 concertation kɛra nka diɲɛlatigɛ la tant qu'il bɛ balo sigi ka fɔ i tɛ se k'a fɔ ko bɛ ban donc an ka laɲini ye min dɔrɔn assise min n'a kuma fɔra an y'a ɲini fana an ye bata kɛ k'a fɔ ko waati min kɔnɔna na an kuma da la k'an nafa ka bon kosɛbɛ mais bɛɛ ni hakilina don gouvernement y'a jira n na ne président de la transition y'a jira n na k'a fɔ ko a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali basigi la a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ pour que an bɛ se ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan cogo min na min b'a to an donna gɛlɛya min kɔnɔ ni san dama min kɔnɔ an bɛ se ka kisi o gɛlɛya min na donc ni ala sɔnna ma cadre d'échange yɛrɛ bɛ taa an bɛ réunion kɛ an ye min fana ɲini fana an ka laɲini belebeleba dɔ bɛ yen nɔ n'o ye mun ye assise ni transition kuncɛli o kana don ɲɔgɔn na transition an bɛnna délai kan n'o ye a bɛ kɛ waati min kɔnɔ kalo 18 a ka jan a man jan mais anw de bɛnna an bɛnna kan fana an kelen tɛ o yala kɔnɔnatigɛ la maa si kelen tɛ se bi an bɛ sous région fan kɔnɔna na min ye CEDEAO ye an n'olu fana bɛnn'o kan an ni diɲɛ bɛnna kan k'a fɔ k'an bɛ transition kɛ kalo 18 kɔnɔna na an bɛ kalo 15 kalo 3 de tora donc a ka kan gouvernement ni parti politique ka sigi ka kuma n'an sigira ka kuma kalo 15 min kɛra mun de kɛra mun de tora gɛlɛya jumɛn bɛ yen nɔ kalo 3 min tora ni lawuli min fɔ an bɛ se k'a tɛmɛ wa n'an bɛ se tira kan ni gɛlɛya b'a la fana an bɛ bɛn n'an bɛnn'o kan en ce moment an bɛ se ka fɛn dɔ di n'o ye daga taamasen kura o ta o bɛ kɛ malidenw ka taamasen kura ye o tɛ kɛ gouvernement dɔrɔn ka taamasen kura ye o tɛ kɛ président civil dɔrɔn ka taamasen kura ye mais malidenw bɛɛ pour que ani communauté nationale furugu ma ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka ban cogo min na donc n'o kɛra fana parce que ni ko k'i b'a ɲini assise ka kɛ assise inclusive ye assise ka kɛ assise consensuelle ye tubabukan na ko compromis de fana compromis de kuma ye dɔ bɛ dɔ bila dɔ bɛ dɔ bila donc anw fɛ n'o kɛra ka ca ala donc nin b'a yɛrɛ san aw bɛ taa n'o tɛ se ka fɔ k'an bɛ taa fɔlɔ parce que an nana kuma kɛra an bɛ taa réunion kɛ n'a ye ɲɔgɔn kɛ an ka laɲini tɛ mun ye an b'o kɛ an b'a da jamana politique yɛrɛ hakili kɔrɔ parce que an n'a kun kumana yan ni bi cɛ an ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye ale y'an minɛ ye Maliko ye anw minɛ ye Maliko ye donc n'an bɛɛ minɛ ye Maliko ye a ka kan an na bɛɛ ni Ala sɔnna a ma kumakɛ laban ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a ɲini maliyɛnw fɛ dɔrɔn hali bi an ka fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini maliyɛnw fɛ hali bi dɔrɔn. Voilà, Fabou. Ouais. Pratiquement, c'est ce que Amadou Koïta fana de fort et cadré Mbotala, ka délai ani assisi dissocié Kabonyogona. C'est la même position que vous avez tous défendue devant le président. Tout à fait. Bon, en fait, président Kélien ka bon adément le président Nyogoni Adama. Maintenant président est parti tout reçoit. Il est parti befra Nyogonga pour reçoit. Il est réellement au niveau Kalama. Oh. Mais au Kona là, au Yoro là, je pense que Duna fera Djatege quoi. Tchouri. Parce que Mouroka Djate là, comment ta douma. Effectivement, on va communiquer là-bas, mais voilà. Échanger, comment échanger des fora, mais. Il casse le changement sur le il casse Kumara, après le président a parlé à Koblaré. Bon, maintenant, alors que Mogomundo, la Nindo Boufana Bolodio, Mogo Chité ni parti la mi a fait Katita. Maintenant, Nteta, Kadami quand a Yoro Fleni, au Yoro Kakan Kaninin ko don, ko bana froake pour que Otiki kana assise là, Angaski Angakumani, Anga Mirala ni Bef Akmare. Donc, au contact, président be kuma di mogo ma be kuma ni mogo kuma di e ga laɲini be dɔn ni ta bɛ dɔn o bana bɛ furakɛ et puis inclusivité bɛ na oui mais ni o ma kɛ k'i ka sa kumara après président kumara président ye laɲini mun fɔ inclusivité bɛɛ ta ye maliko de en réalité bɛɛ ta ye maliko de ni ko démocratie ale président sɔrɔsi de a bɛ sɔrɔsiya ɲɛdɔn politique mɔgɔw ka baara de ye politique ye o hali ni san 100 k'a la i b'i obligé ka élection organiser c'est vrai
Et ça, c'est une réalité qu'il ne faut pas perdre de vue. Maintenant, ce qui allait être mieux, au lieu de tuer Kakuma Douma ou Kakuma, ou qu'on fait la fois. Maintenant, nous faisons la fois, nous faisons la fois, situation qu'on peut analyser, avec la bentroumna, ou la mettant. Mais honnêtement, mon bora la. Ou nimisi wasale mata quoi. Ou bora ou ils n'ont pas été satisfaits en réalité. Sinon, mon gros sigle makana, nana, moi, bedera sama, bon, ne kon teta, kada ne ni yoroka. Fabuko ateta kada ni yoroka. No besro la, kuma beke etabella ben, on etabella bebella ben, bara beko. Maintenant, nous, c'est qu'il faut la omake. Malheureusement, omake. Donc, ça pose problème. Bon, Mayromi, effectivement, aye bête d'abord ban là, ka akera te kaoui. Bon, il faut qu'une flexibilité nous faut. Je me pose la question aujourd'hui. Chogel des premiers ministres, transition qu'on tiens là, opposition manganka yala. Normalement. Nanye tariku takasikum kofe. 92 au Keraka en seront en yanati galendo. Zumana Sako ani ATT au Wati ama opposition commun. Akera benkera ka élection kera bana. 2012 aya nale Cheikh Modibo Diarra dans un premier temps akumeka gelea nga moins de 2 mois Cheikh Modibo s'est ressaisi le gouvernement Kourasiki Tchema Ibero Bedo na kono a conduira jusqu'à ce que problème bora les reines sur la soutien. Après Django est venu à Tokera Bebena Filirutika à Tarabouti élection accepté par tout le monde. Soumaïla est retrafo à la Kadaro Soumaïla Ibeka. Oh, Shogel Nana, en lieu et place de Zoumana Sako, de Django Sissoko, de Cheikh Modibo Diarra, premier ministre d'une période de transition. Nga Aleka Kumakauna, à 100 jours au RTMK, avec foyer ko parti politique d'Ote Kasson, Famba Te Kasson, Katasis là. À ka réponse, je cite, à ko Koumoun Te Kasson, ko journaliste kanafo ko jamana parti politique bawdu comme ndo be se ka compter ou teka kon dengelenga comme ko damaro de ta fekata et me klaka sika ka je Cheikh Marka parti kono France 24 sans fait aba fo ko munu fana do ko fanga koro mogodo ko c'est les anciens dignitaires les anciens du régime tombé bon ani aye dutugo reçoit domina ako jamana me gele afen fe kono ko démocratie de ambla kono ko démocratie ma wolo foshila ton kulu glanko ani parti glanko comme ko jamana o maglan jamana dunka heke maglan donc quelque part ici adema audié parti baye moure démocratie refanga folo damne et là à travers l'ADEMA association on a vu un communiqué à travers l'ADEMA parti politique on a vu un communiqué parena un communiqué est-ce que quelque part ici il y a comme il faut à cette transition retali gelea. Parce que ni Ashimgo Beka Franyoronka, Ere Munta, Obeka Do Gushita, est-ce que quelque part ça n'interpelle pas, ce n'est pas signement d'eau, transition Reban, Wurati Pechuam Nawa? Non, en fait, Rassad, aux questions c'est très clair. Parce que Shogel Ka Kota Togo, aïe, n'est politique, moi, mais aïe, qu'on refuse quoi. Pour la simple raison que, allez, en 97, Adema de Befamala. Allez, Nana ya Alpha Kamanda Kono, Kafoka et Moussa Traoré ka héritier. Ayafo. Oya sur Moussa Bina, Atiali Sanworobo. Oui. Mais et Nana ke oga héritier, récipicé dira Emaïga Emper de l'An. O allez go parti, d'orema développer une partie, allez ka Emper Woloro de Kono. O Emper de allez Tobi, allez M5 Nyemoya Soro. C'est vrai, Kado FSD. Kado FSD la Kasoka Tola. Qui est premier ministre. Donc, parti à la démocratie, il y en a déjà un volant. Allez, follow. Au Gabon, il y a parti où ma foi qu'il y a une association ni fondée. Il y a Morbo Kuma Mifo. Johnny Moro Labi, c'est pas Moussa? Moussa, le coulou de Morbo Bi. Au lieu de Morbo Bi, Moro est mort le 16 mai 1977. Il y a femme. Mais c'était John Benfangala, c'est pas Moussa. Moussa Traoré. Ni eyo afoko eyo oka héritier katla kana bi ka afoke bo moro kelen ka kuma fo est-ce que mo haklima ba mena haklia ka bo haklima au thème n'est quoi. Donc moi je pense que comment do fora ko konna la ko c'est un premier ministre clivant ne ma foré to ko mela o kanyeti mais ce qui est clair fara li ira ko kono à bien d'endroit
Frafrali Folo, quand tu dis les forces de changement, les forces rétrogrades. Donc, nous avons oui, d'abord, il y a Jamana de Kouloumounou Bafé, il y a le Makake, et Kouloumounou Bafé, Kanasi, Kofé. Je pense que, au te feigné, au te discours, c'est vrai. Niveau premier ministre. Flana, quand tu dis, bon, je préfère qu'au refo, entre griffes, tu dis la branche patriotique de l'armée. Oui. Donc, à ce niveau, Surasi Bolo Mounounier, Jamana, Kunganko, Mounou Hakila. Donc, au cross Surasi do Frabe, donc, à ce niveau-là, Klali Fanakera. Yafam. Bon, ni yere beko fait, ne ayi Jamana Beningana Nyagami Ambulu, ni malo kilota, aladje avec Jolabi. Oui. Sogoro kilo avec Kemeni Bissava Labi. Essenci à Bougera. Ça il faut il était cassé comme marché. Mais tout est orienté assise. Mais assise dont on a ces gars Jamana Jo. Allez la cana. Allah mi tama cassé assise la Tchoudi. Au frère Tambolo. En Iseda au Mandi, en communauté internationale Mandi. En Iredama Benyona. L'école co frégelé nous. La santé ça va pas. Mais ni Glogiba. Gabriel Touré Mogore, préavis de grève ou non, 3 jours. Moi je te dis sincèrement que il serait bon. Shogel n'est pas la meilleure carte pour l'instant, sincèrement. Ouais. Neka jate konna mogote amse kam an jigi sigi minga transition wogatina ka foka be kunche mogoka wasa konna la madala quoi. Parce que jamana be tugomna benye bala mais comme jamana kuntigi de asigi. Mogo ni jamana kuntigi be kumala. Ayre fana be mogo kuma kan lamé. Donc moi je pense que à Kaganga Kunglena, Nyuman Dosro, Ame ala delo la ka son hakli nyumana. Amina amina. Voilà ça au moins areka la die minu mai parcours qu'on a corriger en bon ko. Mais j'avoue honnêtement que Shogel il n'est pas l'homme de la situation. Oui. Je le dis clairement, je le maintiens. Oui. Vraiment. Non, le populisme flair, en effet, non flair. Le constat est arrivé à tel endroit. Très clair. Très clair. Alors, M5 est reconnu. Chaque mois, c'est sur un mec là. J'allais arriver à ça. Ouais, M5 kono. Ani M5 moyen qui nous fait. Ouais, les grands cadres, Konimba Sidibé. Ni Konimba, ni Konimba discours la main, ça va pas. Ça va pas. Ni Cheikh Marta la main. Ni Maître Batili ta la main. Muntagatal. Madame Si qui a tout ça. Ani Madame Si Borakmala. Muribo Sidibé ko aller vers fondation famu chukoma ni Shogel ta Shogel ta yeto te cligné. Bon ni alors que refondation ni flé anganga sigide jamana gelea be niveau mono nangolo labe. C'est vrai. Mais ne nana toke mbebreta bon tarasa ka ko la mbo goshi yan ven. Surasi doye surasi de nyuma oui. Surasi do dugu de nyuma do surasi do toy politicien doye c'est normal problème quoi. Donc en fait, il faut ganga donc c'est il veut cacher m'interpeller de qui s'assume. Non, non, wadi vidéo. Jamana ti te flalé de dos. Ouais, flatté. Flatté ou aller de dos. Ouais, moi Shogel ça allait là. Du bilan personne ne le reprendra, c'est lui. C'est Hachim, ouais. Nikuma bana sibika fanga manye ambo défi. O de be fier. Anyana assimé de nodo. Effectivement. Ouais. Donc malheureusement tout cola, on n'a pas moi j'ai pas ce complexe de dire ça quoi, honnêtement. Ouais. Au teneti, au tesran, au tendajini ko fo quoi. Parce que je vois que Jamana ko dit en réalité. Allez des présents Jamana Bessigilenga, il est le garant de l'unité nationale. Oui. En bébé nous sera allé de là. C'est vrai. Islamé ou nanao, chrétien ou nanao, nyenda sa gofo ni chité. Oui. Allez regarder discours d'inclusivité. Voilà. Inclusivité dont avec la wale akmaka ni ke wale de kono. Mais on sent pas. Oui, on le sent pas. On le sent pas. Mais anafisi kumaka mi fo odona Dakar mbakala ka auka solution ni ke bibi na naklibaula sortie des crises là, et au plan local et avec la communauté internationale. Anga le ministre des Nations Unies qui représentant Mimbanda Faïdou la Anafis Angalame. Jeudi à Dakar, Mohamed Saleh Nadif s'est prononcé sur la date des élections au Mali. L'ancien chronogramme qui prévoyait le scrutin en février 2022 a été remis en cause par Bamako, qui a récemment reporté les assises nationales devant conduire à un nouveau calendrier électoral. Et donc nous croyons tout simplement qu'avec les dernières mesures qui ont été prises, notamment à l'endroit du Mali, espérons toujours qu'une solution soit trouvée. Et quand je vois les derniers développements au niveau du Mali, je crois qu'ils ont pris au sérieux
les décisions de la CEDEAO et qu'ils vont s'acheminer vers une sortie de crise. Après l'abandon de février 2022, le représentant de l'ONU pour l'Afrique de l'Ouest invite les autorités maliennes à proposer un nouveau chronogramme et le soumettre à la CEDEAO. Autant je connais que c'est très facile de faire bouger la fibre nationaliste dans ce genre de choses, autant j'estime qu'il relève de la sagesse qu'on écoute plutôt la CEDEAO et qu'on essaie pour moi de déconnecter le chronogramme qui va aboutir, parce que là, nécessairement, ça ne peut pas se faire en février, c'est clair. Mais il est extrêmement important que les autorités maliennes puissent avoir la sagesse et l'intelligence de proposer quelque chose pour que le chef d'État de la CEDEAO puisse s'y pencher. Il était également... Alors, Fabou, Nations Unies ka lasigiden min bɛ farafina an da fɛ jugu in na Anafis a ko bi n'a y'a lajɛ taabolo kura min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ mɔgɔ jigi sigi ko changement ni fɛn sigi ka fɔ kura minnu bɛ yen a bɛ se ka mɔgɔ hakili sigi ka fɔ ko Mali ɲɛmɔgɔw u ye CEDEAO ta sɛbɛ la sisan u ye ko ta sɛbɛ la a ko tiɲɛ don an bɛ wagati min kɔnɔ ka bɔ ka fɔ an bɛ sa faso kɔ a ba karisa an bɛ sa faso kɔ ko a b'a dɔn o ka nɔgɔn nin ko wagati kɔnɔna la ko nka a bɛ jigi sigi ka fɔ ko hakiliw bɛ se ka sebaya sɔrɔ hali bi o wagati kɔnɔna na donc k'a fɔ ko mun ye kalafili min wagati fɔra février k'a jɛlen don bi k'a tɛ se ka kɛ a la ko nka a ka kan fana Mali ɲɛmɔgɔw u ka kalafili ani sigikafɔ in bɔ ɲɔgɔn na kalafili bɛ kɛ wagati min na u ka wagati kurafɔ joona CEDEAO ɲɛmɔgɔw ye mun bɛ se ka to yen n'u ka sigikafɔ cɛ de 12 décembre u bɛ se ka dɔn ka fɔ ko an seginna ka na hakili ni bonya kɔnɔna la. Est-ce que c'est une solution qui pour vous agrée? Non, en fait ne y'o de fɔ ni président ka ɲɔgɔn ye la Adema ni Assimi ka ɲɔgɔn ye la. Oui. On a dit ni assise bɛ kɛ. Oui. Ko in bɛɛ kana assise la. Oui. Calendrier dɔ ka kɛ parce que n'i ye CEDEAO ka sommet tɛmɛlen lajɛ. U ye u faamaw de ka wariw n'u ka fɛnw banque bali u tɛ se ka taa kow kɛ banque kɔnɔ. O bɛ olu de concerné. Mais ne ɲɛ bɛ le 12 natɔ la cogo min na. Population yɛrɛ bɛ taa sɔrɔ a la quoi. D'abord u ma se an ma fɔlɔ. Min b'an kan an yɛrɛ b'a dɔn. Maintenant le 12 a fɔra ni a ye calendrier dɔ di. Avant le 12 chef d'État bɛ statuer au kan. An y'a fɔ a ye dɛ. L'ADEMA a instruit ça. L'ADEMA a dit ça clairement dans les propositions de sortie de crise à Bala. Encore ni dati dira, au bon négocier, on y assiste fangler fait. Bon, maintenant, moi, on y fera à Tourou Boulogne, comme on l'a exécuté. Yamé, parce que Amdaïka fort, que Myria dit, la Wale Alibé, donc, on m'a yé, en Gonagna fort, bon, jusqu'au moment où on m'a micro là, Madala, ni Mali Fomo, qu'elle ka décision dans ce sens, calendrier ka élection ka dikata. Parce qu'en bas, donc, techniquement, élection février lama atsekake. Kake élection jelly. Kake élection jelly, nous sécurisé, accepté par tous. Atsekake. Parce que barafoui madame. Barafoui madame ne. Maintenant, au kera ou tugu au tugura ka kesa ou matugu ka keo. Ce qui est sûr, élection qu'on bénit février avec là. Maintenant, comme élection ça ben février on a dit, na calendrier dit, au calendrier on a adopté. Maintenant, le reste des négociations, transition mais dans février, la bêta, juin, la bêta, 2025 là-haut. En bénéfice qui s'en va, comment faut en y aller. Mais ni au Maya là, faut aller s'en aller quand nous là, mounou, à Nyarabomandi quoi en fait. Parce que ni comment la main, l'inclusivité, bête et d'abak. Au don fanatenye, faut dialogue kake. Bon, premier ministre duni moro difficilement, ou bien ou difficilement ni moro bra nous font mal. Mais arrête ta manuro ma blaïna. Oui, à Blatien là. Le M5 n'est plus avec lui. Ils sont un maçon. Ça, c'est une réalité. Non, mais Ambed de Chekmar là, c'est ça. Oui, clairement. Donc, moi, je pense à ce niveau que calendrier qu'a dit, parce que quand il était en malien d'Amakunga, Ani Mogoro Bala, quand il y a Malita Galadje, Ari Farni Mogo Minamba doit be bomi. C'est Abidjan ou bien le port de Dakar. Ali Fununa, Fununa Tron. Koromi Namba doit be bo yoro. Ali Monafi. On a frako beka ke. Ani Olube discussion ni nyogon sama là. Moi je pense que Morote ni bek kele da ele nyogon fait quoi. Certains job bon même Mali damé Segama, Baketa.
ni be dambe sigi c'est pas de cette manière honnêtement c'est pas de cette manière ni be disposition d'état et que il be sera cleaner ira mo la mais kuma ba ni mba ketamba dambe segama mba ketan ça tient pas ni bo fana ke be fra ni kan parce que partout où ne aye jamana kuntigu sera jamana nyana mo bolo vraiment yo mo fédéré quoi arasa kadinye ni mandinye ni dono la doron. C'est clair. Et Choguel ko munu bala bi ko ka élection ke kuni tobu de jama kando faso contrôle. Oui, mais l'élection kera Choguel ka élection temelo score moya. Oh. Ali mana na compétition na il a moins de 2%. Mais où le ko banda ou ma no ko clé fera 18 mois. Ouais, mais comme si ça aujourd'hui à ko dati e faso de njugo ni ouais, mais chose rasa. O te kene kangoya. O kene kangoya. Banda ou ta ate fraga paso don ale kume position nyumeno. Oh. Ale kumbe ayi service de la pression ke banda. De la ka pression ke banda ou ka. Ayelene 600 no ko ka. Atese ka. Ko te moli ka dati ko e. Mais abe mo soro chogodi abe fo mo gamena Mali dame segama e Mali dame be segama ga molo kloto kemeni tantani kemeni mo mo kana. Soro klobe kemeni bisaba sabala. Et ça si yelene no benya bala. Et alsa amega ansi ko dame benali. Tu vois un peu. Ouais. Donc ça pose problème. Sécurité, bibalo, déficit, sécurité alimentaire, mais on aura des difficultés. Moi, je suis convaincu. Ouais. Parce que Nia Ladje, Nyono qui est la zone pourvoyeuse de Mime Malo Sénégal. 50% de la production nationale. Il y a Bétien. Bon, non, Bétien, il faut s'attendre à un sigi, donnant Nato la Géléao de Bénin, quoi. D'accord. Kumakan labana anga dema ka position rappelé ben Dakar do sigika fola. Tout à fait. Flana sigika fo en élection dati ka bonyokona. Tout à fait. Sabana mo ka sigika fo ke mu kumakan na ke wole be mo ke nyokonka. Tout à fait. Nanina sigika fo keneka kulu kana ta wole munu mbena ni mo mkunu akilina be kana manganke kula. Voilà. Duruna anga nyina ni dien ka ben ka calendrier boy yani élection le 12 décembre au Gamboji fana. Ouais. Maintenant ani parti chama yenyoni. D'accord. Ani MPM ñoy. OK. MPM oui Adi Nyangadou. Adi Nyangadou. OK. Ani Yelema ñoy Jawara. D'accord. Ani Senidi ñoy. Muntaka. Ani AFD ñoy Mourou Soumaré. Ani Ani Parena ñoy. Non, l'ou ben aller dans la semaine. Parena be ñoy. Parena c'est dans la semaine bien ni Adima association kumala. OK. Maintenant Moroko uma bansi ka kumanima. Mais Moko réserve de ke. Donc il a fait clairement quoi binata format na ka format mai bon format te d'oreille Choguel mima nyama au mandouyi ils sont c'est très clair c'est très donc moi no ka bola ere sigi ka fo ka ke Choguel fait au de parti où on a dit clairement il faut changer le format au qu'on n'a pas changé le format il faut changer le premier ministre c'est très clair on va coton no adema mo fole ne de ben notuta ils l'ont dit je l'ai noté tu vois un peu donc c'est pour vous dire jusqu'à ani koita France qui rankumaro Kouta a dit clairement que allez ka jate la outita. Mais anya fait non, jamana kodidu. Honnêtement na ñoko fam kuma kono. Akwa bon ame temps dit, ame jamais document là ben ñoko fait, mi me se ka jamana bon situation kono. Ça je salue tous ces gens là par rapport à ça. Soumaré au fanyina, Koita au fanyina, ani ADP Benokan, ani ADP Maliba hein. ADP Maliba, ani Moutara communiqué conjoint ke. Moutaratal. Ouais ko bané. Maintenant mais est-ce que quelque part la suspension même de Choguel ne traduit pas que Ali interlocuteur table vis-à-vis de la communauté internationale? Non, en fait, ne connaît pas donc, bah connaît premier ministre de Ngabonya bayo. Oh, mais honnêtement, quand job pour épargner, qu'aller frapper. Quand faut qu'on y couvre c'est qu'à abse quand y couvre qu'à la clinga, mon hakil la cap c'est qu'à Kemi, je ne pense pas, ne absi, je pense pas. D'accord. Donc, jamana nyamugo quand la je, au quand ngaminga ne mangate kafui. Oui. Anga idée mouillé. Ambe deme de ke ambe réflexion ke amba douma alhamdulillah obe deme chogo mi jamana be bo to be ambo de fret ke donc ne kon me mo nyinu fe ou ka to inclusivité ngake oui politique mo ma bo politique mo la yeni koy munu to politique fin du effectivement fangani ni olude sur tous les plans clair maintenant niko kito fanake et élection transition bando d'or et élection de Beke élection de Beke Arno est 100 ans sans l'angolongé élection Beke on va dit au bout de dondo la kafanga c'est clair et net bon niveau fana dit ibiji de kabo ola hereni bade onala ika boni imagine moi mais atete ma a dit kata katla kasekana ah oui avec la banque avec dépend ko la c'est clair et net maintenant il y a là ben avec un premier ministre qui pense que bon munga nganta sarana mais l'inquiète adema d'or terre
ani démocrates les acteurs du 26 mars olu ni Choguel tɛ se ka ɲɔgɔn ye an tɛ jɛ n'a ye a ka sigi k'an ka acquis tiɲɛ rasa on n'acceptera pas. Clair et net. Clair et net et formel. Ah ben non. Voilà. Merci Kro. Là on a été vraiment très bien édifié aujourd'hui par rapport à Adema et ça nous rassure. Jamana tablini Adema reka développement naka progrès là. Merci d'être passé Kro. OK, merci. On souffle la musique de Cheikh Mar Sissoko spécial Choguel.